a kɛra i bɛ fɛn dɔ fabriqué yan pour que projecteur in nɔrɔ a la. An bɛ fɛ k'o de kɛ caméra de la. O tɛ se ka kɛ o bɛ dilan cogo min na soudeur de fɛ i bɛ taa k'a format d'u ma de. I bɛ taa k'a format d'u ma de. Johnny Blanc. On est organisé à type la Segoma à tel problème pour y aller parce que aller faire ce mec aller pareil on a pas un autre problème tala Allah pro avec la tama on est à la bouche dans attaquer abu fulla Segoma non on pourra pas nous faire kana n'a pas pour moko almater do amunu présenter mola ni min to wala ki gela o ka mo kene ka kani do parce que mo do tigila quoi nous devons aussi les là en tout donc Boubacar Sissoko allez vers radio Sida Kunga Boubacar Sissoko Bamako radio Sida Kunga autre maintenant qu'on fait Modou Fane nous y a un rendez-vous allez vers le nouveau TV là allez vers le nouveau TV là Modou Fane allez vers quel gars ah bon boy kana angala modèle renouveau TV on a les deux allez vers deux renouveau TV là il peut le faire ne mo le faire bon allez c'est maintenant qu'on fait on a regardé le Idrissa Sidibé Diallo Massa Idrissa Sidibé Jangan masa orang ini kan tak boleh renewal. Cuma total itu. Ida ini ko. Modibo Traore. Ale be arju kawai do la pana. Ale be on gay. Abu Kulubali. Ale be beloko.
ale fana bɛ dusukɔli kɛ bɛlɛkɔ radio jɛtigiw la a ye bɛ cɛ fila min jɔlen na nin ye sogo bɛɛ la belebele ye sogoba ye sogo dogolen bɛɛ lajɛlen ye sogodogo ye i y'a sogodogo ale diablo minnu bɛ ale ka imani k'a ta dɔrɔn k'a bila neti kan la peut-être hali n'aw donna ka fɛnw kɔnɔ sisan a bɛ se ka image dɔw sɔrɔ sisan a maa fila ni Adama Danbele u maa fila jɔlen tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bon ninnu ye b'an bolo bi su in na k'u présenter mais an bɛ foli k'an ka directrice n'o ye Mama Traoré ye radio Maratɛmɛ directrice don an b'a sɔrɔ k'a fo kɛnɛ kan a Seguba kɛnɛ b'i bolo. Joinaka on issue. Jana by issue. Doso issue. Karamogo Segu. Ma yini ife. Ka yini ikam baka bela jelbefe. Ni gonfo ye mɔgɔ min minɛ an b'o deli jeliw kana yani gonfo ka tila jeliw kana na an ka kuma tigɛ tigɛ a bɛ baara gɛlɛya an bolo dɔɔnin k'o hakɛto ɲini jeliw fɛ ni gonfo ye soma min minɛ n'a ye donso min minɛ n'a tilala la a bɛ se ka min fɔ a b'o fɔ mais an bɛ ka nin ta de n'a tora k'a tigɛ tigɛ dɔrɔn a b'an ka baara gɛlɛya an bolo k'o hakɛto ɲini jeliw fɛ a tɛ
Alfa Camara, dan Vembe Philippe, Ipamida, Gaphilippe. Camara, what is hey, Padai? Baba, Baby, you command your 30,000. What I love baby is a dog. Where do you command it? The name of the leader, all of them, Untuk apa kamu itu? Kalau kamu minum lala, ini kebar jatuh tu, buki kurang kau ay. Alfa Camara. Cuando la que ya con que me vale que llevate, tú te quieres que dará una sabe mí, vaya que te tú, como mola. Vale para mí tú yo llama bien a mano yo sula ni mono me yo no malabi, vale que ve mí. मैं को क्रूज को जी तो था दे को फिल्म मारो जी की जी को जी मारो ना कि मनो माई को दे के देबा तब हम बेटा फिल्म वेनी ये तेने ता बाबू देखो उनकी यो नाम तो मन ये तो नहीं
baro dunia tandura la fenda bilite wajana la naga maga bilite Alfa mana muru jaro jaro mulu kamera Mulu tu cuma be mulu lah, apa mulu tu cuma be mulu lah, apa ya? Jalan langganan depan. Jalan mana? Jalan. Nak tinggal ni aja, sangat lama dulu. Datang. Kamera. Aku menitrak tambah kalau menitambah lah kurang mali. Kenapa cukup banget. Kenapa boleh kamera tahu aku warna. Alfa kamera keren besar kita biar kita. Sampai anda sudah mali tahu kita. Kamera aku megang negara terus jauh. Saya berapa bermimpi. Nah aku tu ibu biar ini barulah ni mohon nama. Ada orang yang apa? Alfa kamera ada tu ni lagi kita semua. Kata orang gila kan. Mangga. Jadinya kurang ni aja ni berani dah mahu kena mengalahkan ini. Babina, Kamala, Alima Kamala, Kamala.
Alisalame kemani musuma demisani mabakoro anishu angle na kaira la yara bisu kaira alama dirama toro munumbala la kangishoma sene anga bara damine ambe badramani defo ambe afu defo ambe ba masamo defo mabase kuba damina man gelende ka se ka laba o de ka gele comme nga mu nya damina nasara ka laba trawri nefna ba valide do nefna kulumali ba dramani de ma bangay nere ma bangay famu mana e sana ka ke o di sego do ka tana onga jalaba namade akwanga foli kila folo anga sorokana anga keneka anna kuye fami anga sorako lasi badramani de kinyu mambora bamako ya rabbi ala kinyu masake kata de ma nyuma zoro jana namade aya bismillah ko mi korofa dina janya chu bana ko mali ko jamani chu tabarakallah globala ni amanda kunu da yororo kunu da jara no da ante di ta yororo de manga na tade nela ke mori bo siguro bera yamo kana kadu ke adema de nyai ba bo soma ya de basige arajo tu tigido do onga ye para gani mo nyana la dongo do do para la mo ka ro ka ko ni na da ka be do da ka na ka le le ta ela ya ke anna no la bi o ya ranga te me nyana jepe anda funi ke mo ko ka do la te na mo so kadugote ko kapama ko kapanga ko ara dozo mo ko lupo kamuso ko mo se ya ko puli bo beye kasego bako apato ya je lebo ba bena wori ni yawo abena ana pade na sege pati anda de anda wata la ma ta je na ko na mo de sego bai ngana ko ka puli kala ana la bara te na bunya do radio to pango penana ku nana ne yana jela kami puli ka bela kwa me na to to kanu siki to to ala ka shini kana du ga ala ka mulo men anye ni ngo bunya taka do la sina ro ngulo jala la sina ati mo shi do la o ma lo ka me puli ka ala na ni puli ko na je nyona o jigi ya glo mo ko ka puli ku bela me non te mino ku bela jele fu na laro la ai mi mo ko era mo fu ka de fu ka je nyo fu ka do fu ka to mo fu ka je fu ka mo fu aya madu jamle al madare drusini sabe abeni ke na ba ai aya wuru tablenye ngorgo ka wuru do wuru table were be ara jozo mo ka wuru do wuru tangore ble ali ma deru ka wuru do o wuru tangore be
kɔsi an tɛ se a bɛɛ la ɔ donsow ka woro bi naani fo k'o kɛ foli kɛ mɔgɔw la n'an bɔra o kɔnɔ jabajɛ kelen sɔrɔ k'o di furabɔlaw mɔ olu ta ye o b'ale k'o bila yan jabajɛba kelen wɛrɛ sɔrɔ k'o di seguba mɔ ala la fura bɔsi k'o rɔ o b'ale bɔ ka jafa saba wɛrɛ sɔrɔ k'o di seguba mɔ ala muso seya ma kɛ k'ale b'o di mɔ la wa tɔ ta di mɔ woro ta y'o kan ani ɲamakuumugu o wɛrɛ b'ale kɔ ne yɛrɛ ni jɛɲɔgɔn ba balo a ye tɔn dan kelen sɔrɔ ko ka n'o di seguba mɔ ala ta ko jama kama ɔ min donna n la o nin ye n m'a fili komi sɛbɛn t'anw bolo an ta ye dalabɔ ye ko seguba le ce k'ale bara den o jɛɲɔgɔn le ce n m'a fili kuma nɔ aya ko sanfɛ o mɔ o b'ale kɔ n'i y'a k'an fari ye fa nɔ kɛlɛ b'a nege bɔ an nɔ n'anw welela ka na ɲɛnajɛ la minnu yɛrɛ tɛ jɔda la u bɛna kɛ kɛlɛ ye ɔ nka an bɛ da dɔn an tɛ sɔn kuma na n'a fɔra ko mɔgɔ ma na k'o la kɛ farakojugu ye ko n ta tɛ se yɔrɔ jɛ n ta tɛ se yɔrɔ jɛ an tɛ b'a si mɔgɔ su a si bolo baw an tɛ ka u filɛ k'u ta da la an na k'o tɛ kɛlɛ ye an na k'o tɛ somaya jagoya yira ye an na k'o moribola kɛlɛ n'i y'a dɔn o fɛ yan a bɛ na k'o kɛ n'i ye kɛlɛ ka rɔ an tɛ na an bɛ foli kɛ baara alifara kamara la cɛkɔrɔba don ala ka gosi an na tɔ kulo an tɛ de tɔ kulo aya min ma na ni min ye k'o kana walo ye an ta o i da sɔgɔ i ni ko kɛnɛ cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ donso kumaba ni donso denmisɛn jɛnɛba ko ka foli k'a bɛɛ lajɛlen la aya k'aw b'a ɲini cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ aya yan tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye aya ɲɔgɔn kɔrɔbɔyɔrɔ tɛ ni mun y'i sen da mun sen kan i k'i sen sama ka bɔ a kɔrɔ k'a b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o don ala suga b'a la donso k'a woro ta a ka woro ta bi yan animateurs k'a woro ta o woro ta fana bi yan nka jɛnɛ nama den woro tɔ ye kelen ye dɛ jeliw ni filɛlikɛla tɔw an yɛrɛ woro ta o bi yan animateurs ka woro ta bila. kuma tɔ bɛ la juguman tɛ a ye an tɛ kɔ ma ko kɛnɛ nɔ an tɛ jogo kɛnɛ nɔ an ye donsoya kɛnɛ nɔ bɔn komi an bɛ kuma dɔw mɛn k'o fana ko musow man kɛ lawuli don fugo rɔ o tɛ tiɲɛ o musow bɛ kɔntɔrɔ lamini an ma wa fɛrɛ la an ma bɔlɔbɔ la ka ba kɔntɔrɔ lamini ni bɛɛ ma k'o la n'a bɔ k'o bi wuli ka na kɛnɛ nɔ o ka kɛ ka kɛnɛ jan bolo k'o maa k'i bɔ mɔgɔ minnu la k'o wula u b'o bala k'o seguba muso minnu ka kɛ olu la an bɛ kuruma min bila an b'a ta yɔrɔ la a bɛ se waa ta baara k'a ɲɛ n'a fɔra k'o tɛ wuli o tɛ k'a kun ya ɲini ko o b'a min ɲa ɲɔgɔn kun fo ka diɲɛ kɛ a tɛ bɔ an kɔnɔ k'o maa ta ma k'u la wuli mɔgɔ wɛrɛ min ko maa bɛ kɛ k'u l'o wuli an na sɔrɔ kan ne k'u tu ne k'u tɛ kɛlɛ. Badrama den i ka lɛfɛw filɛ ko k'o minɛ ka d'i ma k'i ka taa n'u ye so ka t'o di an ka musow ma k'u ka dumuniw tobi o la. Alisilamɛ a ye sabali dɔɔni ba kunden bɛ kɛnɛ kan n'o ye Alifa Kamara ye ko dakuruɲɛ kelen b'a da ka sɔrɔ ka lase a denkɛ fana nana n'o ye Mamari ye a ko Seguba a fɔ tɛ k'i y'a fa wuli k'a diyara ye ko wajibi don k'olu fa k'a ye dɔ kɛ. Ko nka maa bɛ kɔrɔya to fo ma nka maa ti kɔrɔya to d'u ma ko de ko i jaza ni alisilamɛya ba kelen Alifa jaza don ko k'a d'i ma o ba kelen filɛ ayiwa alisilamɛya 200 bi yan ko ne yɛrɛ fana Kulubali k'o minɛ ka bila n ko k'a Kamara Alifa den a barika Muma den a barika Wasa den a barika Ala kana ta yɔrɔ lankolon ɲa ayiwa Alifa bisimila. ko tɛ juguman kɛ ne fɛ kabini ni Seguba jɛra don min na fo ka n'a bila Lala de la n ma tigɛ a la n dara a la fo ka taa fɔ Dana ma a to ten ni Alifa ye donsoya bolo don yɔrɔ 2 kɛ kelen kɛra Katiya Musa ba fɛ o ne kɛra donsoya la o bɔlen kɔ ye ka bɔ Malobali ye ne wele ka taa ne Malobali ji bɔ ne ye kalan kɛ o fɛ ne tilalen ko kalan la
Kamu melewati ya mendengar bakor dan wele. Kami mereka domo. Kau kata angkoni kala. Kau kata kajian yang aja. Ni kala kata angkoni kala. Dengar bakor apa? Aywa. Saya bukan yang dokola. Tapi ni saya bukan je. Ni mesti ke Allah. Ni raja saya bukan lah. Ni ngoni fo. Ni ngoni tu ayo. Fokus san. Ni ngoni fo. Yo siapa ni? Ni tu ada kata. Ni buat ulu. Kamara, Famera. Kafunde Famera, Muma Chani Famera, Wasachani Famera. Patrabanite, Aya, Ibi for Solapi. Even Tona the family of Kunumbo, Papi Tafalaga Tanoka, Nimungara, Amno Faralagaletoka, Traore. De la Gao Ambara Duru de Baya. Ayro maslaka madna maro lo kumate ambara jurube yoron ne ko nimbado asna galela kamado shiata de kadawi me dozo e ga mado fasa ko ke ku ka kena usiku ba ku te kene kala fa ute ka bi muso ka utofe mami na mbaki wini yera ula utofe na kila kangara madara bala kalamu Mohamed Beabi, Segubea, Bamako Bea, near Jatimanali Kaye Mogodabi Sora. Oni nana ke kele olunya na kibonga duinto wache minga tanya mboki la de iti duinto wache de duinga bomo ni ya roye iba bide wore wulo ble nona
Sundariga. Kalau mesti betul. Dari mana wala? Agama tu mesti betul. Agama tu mesti betul. Ya Tuhan, agama tu mesti betul. Anulah zaman lagu ini, agama tu mesti betul. Agama tu mesti betul. Agama ini bagaimana? Kalau betul. Bapa lihat. Kalau mesti betul. Agama tu mesti betul. Kalau bagi saya Allah, kalau mesti betul. Mari mulai, kalau mesti betul. Kalau bagaimana? Kalau mesti betul. Bagi orang mana boleh tak makin lagi malah suka tu lah tunggu macam tu apa yang nak. Mungkin boleh makin lagi mana. Jiwa tu. Tu mana baru darah. Jiwa tu, tu nak buat apa tu? Jangan bagi wele. Mabangga ya beli zaman lalu zaman dah terus. Susu nak tiga $2. Cuma darah beli. Tapi kenapa murid terus? Kamu ini nak darah. Jangan bah, bulat ini buat dia bulat pun akan melepas. Kami itu mana pergi nak jalan nak jalan nak
Mana lagi ya, jauh. Mana boleh buru cina ya. Bitor Islam. Apa mereka tidur nak jadi ni apa nama buru cina? Bapa ni kamera udah turun. Aquí gana ya. Udah jadi itu semuanya sudah kali jalan semuanya. Jangan baik ni sih. Anda tu ni asal baik jangan bawa Gimana nak kerja Jangan baca udah lumayan ni. Nona ni orang sana siapa orang dulu pun. Oh, ini nak sudah buat ni pun orang.
Mafiana. Lugar que ya se coloca en la casa, ¿no? Tenemos más hoteles, ¿no? Nani no me da pagar. Jangan nak koro. Kalau bandar baru dia ada ni. Satu lawan aku ini tulah. Ansele tuh muribat Kata masalah boleh cuma turun jalan kami. Mandu semua. Mane papa tha babule gamulo ukange rawule ganapta Jangan sewu ametu sunama wele sewu Jana babla dela atejana baba rota buya Para muda jalan Tandanya malita sofana. Tanda beli lola ya. Tandanya malita tu. Masuk. Kamu apa kalau tontonnya ada tonton baru, tontonnya juga kelalaian lah. Dunia mana, dunia kan, dunia kan tak betul. Nak kewele, nak muda kewele. Mereka kan cuma ambil kamu kena jatuh mulut mana. Como ni lo voy a enamorar de mi vida. Como no quiero un coche más, me voy a imaginar una cosa.
Anga kera ceri muso demisani mabakoro abe hakato abe nyon lamet doni nam jana namade ay wuli kanjo ko badramani de a wuli ka jo murwo jalo ko kenaka ko murwo tata da pale jana bata do namade ifa dole kundo ne faminya kunungo i rabo siraka sira majjenga sira majjenga Mama, amana yebbi shimela ida kurunya kile. Nyon onga pumendi chapi kui. Ya be, kuna kumale. Oh, jamani shukurai. Nalo sana kubala. Bakaka akamiche. Segu ba upaniche. Namo. Moribo nana umbuya. Namo. Apoka le sira umoya. Wa dara bonga ajibo atra ajibo le ngorodo. Namo. Lekaso. Moribo temo famai. Namo. Ani tarubu siribe. Namo. Jibo kakaramo ke jana today kumine chekorobai sangosa amina mo bula sone ni so de te jowara ne mo nana ba sore do je buri tamulo mo bo era ma siri kutate Aya. da ju kutate woro ko sona para ko sajara ma sana do mo yo ta ko ma soy de ya de woro ko so kami police te ko bo Tabarakallah. police ka pela Tabarakallah. mana bo ju Namo. ko wari ko Namo. mo bi ka ko waro Wajibi. wa kene ni Namo. abu bla la barar Tabarakallah. kemenane ne Namo. we autai Tabarakallah. Anzalullah. au jama kalau Anjama haka na juara ne ko ngo bena Nalo sana amma bani. ana kemenane ne Namo. kabra ni mo ko nana Namo. ya kala no Nalo sana. olu kai Nalo sana. kemenane ne Namo. ara jo mo ko Namo. olu kai Tabarakallah. kemenane ne Namo. jama kala moto olu kai Tabarakallah. wani bana no da kemene Ulo kumala mana kando na do. Ulo ngore kwa kuma wa mori bo beno la ngore kwa kwa ala do kere. Ala tabata ko. Ya pamo. Tamba. Badra mani de kwali silama kama biya kolla mini ngolo kurma kamina tajja zado ko ka dima o fle nyama kala mtomo aga kama nani bena fina kulma le boleya aya samara ko Bukhari ko ka ni jan akile ani bang akile ko ka di se kuno Bukhari jabate Badra mani de ko Bukhari jabate ka bomba ando na nga bi aba on fe sego misiri tulaya kwa ya soro jelangile ani fugulangile kema durubo kan abude koko mina kadima ko ale Bukhari jabate ko abano ne biya ko abi ka bilala kulungo fobi ika kema durufla aya ika jalawla aya babla kele bala odo ala sigi suka bala na nda bena ka boy Badra mani de ko jimala dozo bi kanaka ika wuli
Abu Jabata Gine.
Badramani de Abuja Batagina Abina. Ako ala era Seguba Prawere de Kanudu Alinda. Naya Kashifa Abi Hami Ila. Now we lost Somada Abi Hami Echibana. Abuja Batagina. Oh, Ibishmila, Badramani de Nanga Akama Blatagana. Badumako. Nyonga Abuja Batagina de Enia. No mumso de sang many kalokun. Badramani de Abuja Batako en Nakum Banita Seguba Fire, Yanina Seguba Fire. In Nana at the Fado Laka de Emma Ikalukama. Upon the Alusrama, Ipora in an of the in an Murbujalu Fire. O Yorkama. Aba lera Abuja Bateba, Abo Jaja, Shaki Kile Kadima, Nitaro Shina Shinina, Abishaki Wergla Kadima. Kono falling a family on a laka de Baningo. Pibata Fane Depo, Baningo. Kunya Piba Fane Jazai Kadi, Badramani Dema Seguba. Kunga pasa babu ya murubu jalwe. Kumuru bi maje nyambo. Badramani de piyere horonye piye halala piye kulabana. Abuja batako segu kuka shagi ni mina kadima. Ikika mino mblala. Ni tarobe magoshuna shini ni sagina. Numumso de ukadu shagi wera kadila kadima. Muni ni karatikilini. Abuja bate. Ayo bishimila. Ara banwako ame folidi au bela jalema. Kuma mai kuma baliya fara mandi zarima ame seguba foka wala nyumando kosobe barsabuna ne kira chesiri baga seguba ka son lameli de yake mo chama me no blasra ba to la meli to ka seguba ka dongli la me ibi blasra ka ma soro mo ma ila sigi ka feviye do kuma chama ba mandi nye barni kuma na doro ne ma kuna jabi do dogasila Kano era de benna seguba ni nyonche oh aga je ka hakilito nyogona ame kulobula de bela jele soro kufo ali be alaga ban wo yirwa alaga to ko chaya anfeya hakato ba maga sallallahu mamadu o tabana ngo ka boy anga bisele mere no ye gwado le mar ko nye ko ma kana soronga ayaka chide blakana seguba pumare ay rabbar ka nyona aje nyona kamnya fa seguba pumare blakana afude ko kani yara ka kana nyana de odo ala subhanahu wa ta'ala fa pumare
Así la nube va por la calle como fuego. La woman is talking.